Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ko kura ka yira aw la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa tɛmɛnen fɛ ni nɛgɛ ɲɛ 20 mana gosi mana tɛmɛ sanga 30 la an bɛ sigi walasa ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye an ka maa fila wele nin waati in na maa fila minnu fana an bɛ se k'a fɔ bi bi in na olu tɛ maa dogolen an ka kɛnɛ in kan tuguni i n'a fɔ laadala ko sanga ni waati an b'u wele walasa ka se k'o hakilinata ɲininka jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye nin roi an bɛ se ka Mamadu Tarawele roi ale ye président du parti APM ye ale bɛ o kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ bi na gouvernement kɔni ye décision ta k'o jɛkulu k'o kɔni ci o ye appel du 20 février Abdou Niang ale ye kunnafonidila ye journaliste de don donc olu de b'an bolo kɔrɔ ni Ala sɔnna an bɛna baro kɛ bi babu kan ni Ala sɔnna a tulo garisigɛ mana kɛ min ye o na d'aw ma bi ni Ala sɔnna le roi i ni su. Tɛmɛli su. An y'i wele i nana wele kan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ dakurufo ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbagaw nin waati in kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Très bien tɛmɛli n b'i yɛrɛ fo. Foli diyara n ye. N frère fo Abdou Niang n bɛ profiter ka Jeliba baarakɛla cɛnamuso bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Niang i famana ma nka a b'a fɔ ko fama fana ka fisa ni communiqué ye bi b'an bolo kɔrɔ nin waati in na dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ani filɛbaw surtout ani kanubaw ma nin waati in na sabula e yɛrɛ ye kunnafonidila ye i bɛ laseli kɛ min ye kunnafonisow kɔnɔ. Tɛmɛnen n bɛ bɛɛ fo. Foli diyara n ye. N bɛ i yɛrɛ fo ka Joliba baarakɛla bɛɛ fo. Le fait que ka garisigɛ di an ma an bɛ se ka an fɛla fɔ jamana ko la. Wagati dɔw la ka mɔgɔw sigi an ka kuma minɛ ɲɔgɔn da bonya kɔnɔna la o ye fɛnba de ye min bɛ démocratie ɲɛnamaya min bɛ jamana denw ka faamu nɔgɔya. N bɛ n baroɲɔgɔn fɔ n kɔrɔ don an bɛ Seguka n'o ye Tarawele le roi ka bɛɛ fɔ an bɛna bi baro min kɛ fadenya tɛ quoi. C'est vrai ale ye nin plateau kan ne de a ɲini ni sigi ka kɛ n y'a ye plateau kan a ye kuma dɔw ɲɛsin ne yɛrɛ ma apparemment ne ye fila fɔ apparemment an ka kunu kuma ni bi kuma tɛ kelen ye bon ne tun b'a mɛn réseau kan mɔgɔw de da ne tɛ o jaabi bon ni mɔgɔw bonyanenw y'a fɔ a ka kan an ka sigi ka kuma ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na donc baro in bɛ o miirina dɔrɔn de kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ok an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yan'an ka don baro yɛrɛ kɔnɔ an bɛ taa ni actualité ye sabula le roi kɔni y'a yira k'a fɔ ko caman y'a fɔ cogo min kunu kumaw ni bi kumaw tɛ kelen sabula tension sun tɛ caman ko daminɛ cogo ani bi kelen tɛ nka yan'an ka don o la le roi nin waati in na an y'a ye a yira k'a fɔ ko collectif dɔw kɔni sigira sen na walasa ka se ka gouvernement ka décision min ta la walasa ka parti politique mɔgɔw k'olu ka baaraw ɲɔngiri ko olu kɔni kɛn bɛ ko bɛna taa o décision attaquer cour suprême na aw ɲɛ b'a la cogo di parce que n b'a dɔn peut-être a bɛ se ka kɛ i bɛ ko dɔ kalama sabula jɛkulu minnu tun ye weleweleda kɛ k'a fɔ transition banna n ma fili e yɛrɛ tun b'a signataire la Adama siège la. Très bien tɛmɛli ka o ɲininkali diyara n ye n bɛ segin k'i fo n bɛ jamana marabaaw fo n bɛ jamanadenw fo i ye kuma min fɔ sisan hali ni jamana sariya y'a daga a ɲini ko an kana activité politique kɛ sisan n bɛ kuma min fɔ a bɛ politique minɛn kɔnɔna la hali ni tɛ plateau sanfɛ ni n ka poste politique ye mais an bɛ se ka jamana kuma fɔ je pense que i bɔra ka kuma min fɔ sisan n'o ye an ye plainte min don sɔnni an ka se plainte ma fɔlɔ je pense que an ka autorité de la transition bɛ ka baara kɛ ni sariya de ye jamana sigisen dɔw de bɛ yen n'o y'an ka constitution ye baara bɛ ka kɛ n'o de ye o yirala jamanadenw na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o yirala diɲɛma la ni sinsin bɛ k'o sariya bolow kan ka baara kɛ n'olu ye bon a ka kan o sariya jɔsenw ka respecter décret min taara ka anw ka activitéw jɔ décret in ye ministère ka décret de ye o tɛ constitution sanfɛ o mais o y'a ta o sago de la ka kɛ k'an ka baara jɔ mais malgré tout ça la
anw bɛ sariya kɔnɔ anw bɛ droit constitutionnel de kɔnɔ an bɛ baara k'o hukumu kɔnɔna de la an bɛ k'u ka sariya bato an b'a bato la parce que politique mɔgɔw tɛ k'u ka activité politique kɛ parce que jamana marabaaw y'a fɔ k'u ka activité politique jɔ mais est ce que olu ye lawudi mun ta politique mɔgɔw ye a lawudi u y'a tɛmɛ wa lawudi dɔ fɔlɔ ye mun ye o y'an bɛ élection kɛ nin waati in na a bɛ tɛmɛ a tɛ kɛ a tɛ kɛ kun min na o tɛ fɔ a bɛ kɛ waati min na o tɛ fɔ fɛn tɛ cɛ kɔnɔba tɔɔrɔ mɛ kana buga kɔnɔna dɛ yɔrɔ ne ko yan non i ko tɛ kuma fɔ cogo don d'accord n'i ye sariya jamana taama sariya kan i ye lawudiw ta jamanadenw ye n'a lawudi wagatiw sera i b'a timɛ n'i y'a timɛ jamanadenw bɛ lafiya e yɛrɛ min ye lawudi tabaga ye i bɛ lafiya donc moi je pense que n ye censure min kɛ n'i y'a kuma fɔ hali ma sɛyi la o censure la an ye ɲini k'a fɔ jamana marali wagati min fɔra jamana marabagaw fɛ a tɛmɛna donc a ka kan u ka bɔ ka waati fɔ an ɲɛna min bɛ faamu kuma fɔ an ɲɛ min bɛ faamu jamana taabolo la parce que jamana tɛ se ka to yɛrɛmabilaya la ten jamana de don mɔgɔ ka fami tɛ donc o kɔ de taara kɛ suspension ye donc suspension ye anw parti politique n'anw association politique an b'a contre la an y'a attaqué au suprême na ne yɛrɛ ka tɔn b'a la je fais partie des signataires. Ok. Mɛn dan ye mɛn tigila ye Ɲang par rapport à ça a yira k'a fɔ ko o bɛna na décision attaqué Cour suprême na le roi yɛrɛ ka kumakan mɛn nin waati in na voilà e bɛ se ka mun fɔ nin ko in na an bɛ se ka sigi ni mun ye k'a fɔ ko o bɛ se ka bɔ nin ko in na. An bɛ dugawu kɛ a kana kɛ minnu tun taara o Cour suprême kɛlɛ in na ni CNT illégal ko kuma ye o plainte tɔ kɛra cogo min na a tɔ kɛra yɛlɛ ye et ça fait pas honneur aux plaignants. N b'o le fait que parti ou ka a décidé ka taa justice la gouvernement ye fɛn kɛ min tɛ sariya ye ka taa ɲɛɲini justice la ça veut dire que bonya b'u bolo ka ɲɛsin u yɛrɛ ma fɔlɔ ça veut dire que bonya b'u bolo ka ɲɛsin jamana justice ma ni partiw ye kɛlɛ dabila assemblée kɔnɔ ka justice terrain to yen ka taa kɛ manifestation kɛlaw ni violence kɛlaw ye donc on tombe dans l'anarchie o de y'an se coup d'état ma le 18 août 2020 bon ale ko transition ye sigin bɛ sariya dɔw de kan transition tɛ diɲɛ kɔnɔ min sigin bɛ sariya kan transition ye sariya sɔsɔ de ale ko décret ni constitution donc ko constitution ka bon ni décret donc transition et constitution sɔsɔ olu yɛrɛ minnu ye M5 kɛ coup d'état sababu ye olu minnu ye olu ma constitution bonyani fɔ don si fo bi mun nana n'o ye on se pose la question ou bien an bɛ constitution sariya bonyani fɔ bi parce que a b'an arranger mais o constitution kelen jɔn y'a kari coup d'état ye constitution baliyeli de ye olu participer o la k'o ko majamu o de kɛra sababu ye sɔrɔdasi bɔra kɛlɛkɛ da la kana fanga ta donc n'an ye maaw mankan mɛn bi ko sariya ne t'a dɔn k'an bɛ sariya min ma transition même est illégale d'abord n'i y'a mɛn transition ça veut dire que sariya karila de constitution ji y'a boli sira bila constitution tɛ yen olu de y'o baara kɛ bi de a bɛna fɔ an ye k'aw bɛ sariya de kɔ k'aw bɛ constitution de kɔ a kan bɛ constitution jumɛn ma ou bien a kan bɛ sariya jumɛn ou bien aw tigɛlen bɛ jamanadenw de la wa ou bien qu'est-ce qui se passe moi je ne comprends pas ils doivent pouvoir quand même nous expliquer bon anw bɛ min fɔ dɔrɔn politique ye politique de ye mais logique dɔw kan ka kɛ politique la éthique dɔw kan ka kɛ politique la kuntilenna dɔw fana kan ka sɔrɔ politique la quoi ale ye engagement ko kuma caman fɔ mais engagement ye mun ye jamana ka devant le socle fanga ye layidu di fanga ka layidu ye mun ye jamana ka sort kɔrɔ si l'existence même du pays est engagée fanga kumakan ça signifie quoi que vaut la parole de l'autorité jamana ka sort kɔrɔ jamana ka existence kɔrɔ problème dɔ de bɛ na ni coup d'état ye le retour à l'ordre constitutionnel est conditionné au règlement de ce problème. Sous la pression, transition tara laïdou fouta.
tu sais que laïdu m'y respecte sababu min nana ni coup d'état n'a ma réglé président min na ta coup d'état l'année de ouf. Voilà pourquoi 2013 élection bâclée là parce que Francis Koko ils sont intraitables diago akake président min sigira jamana masba siga bolo obstacle sur Bewilla, le régime a fini par tomber. Moi, je ne suis pas partisan d'une transition longue. Cette transition est mais n'a pas de la transition. Faire des béquilles pour qu'il y ait une transition. Voilà. Ok, le roi. Et maintenant, fin de l'ajouter, mais embêtement. Bon, non, bah, Djabi. Agilité, bah, Djabi, parce qu'il y a une question posée. Il y a un colonne, mon nom de la douane. Donc, bah, Djabi, effectivement, il y a un colonne, mon nom de la douane. Mais on m'a demandé à colonne, ni Tama Sirawe, Jamanama, Shirama, on Daka Kamike. Coup d'état, non, il y a une question posée à Bini Djabi. Il faut noter, après tu. Il faut souffrir souvent pour écouter. C'est très important. Non, allez-y. On a le temps. Donc, on m'a solide, on m'a Siratama, en tant que politique, quand on a fait un pays, mi taka constitution katagama marché au banga constitution au chera de droit constitutionnel de désobéissance civile au bas donc on m'a fait sur la soukana fangata on y proposition beke président Ibrahim Boubacar Keïta paix à son nom on a yinina fakat tout comme président honorifique premier ministre plein pouvoir kana on a sika mandat là-bas jama kana ta kololo ko ko ma ke ni mauvaise foi o kerani dusuku nyuma de jamana ko do be ko ba don ko mali taka to ko kumai mali taka ko kumai o de nana ni kureta yi politique mo mo ya ke ma ke ngani ajuwa yi ambe kollo mi mono bi o kollo sranye an srana o de nye en 2018 be ka katama na anana be kureta ko nana so rasi munu nana no marfa ka kureta ke bi no be ka jamana mara bengan kuta sorasi kreni politique mo che on ka jekulu kono M5 kono o tey mo shiti se ki bolo korota bi mali kono ka foko benkan do de M5 mo ni sorala suche on mo siratama donc ni coup d'état nana jamana kono ka ke marfatiku ka ngali marfatiku de coup d'état ke u yere mo na ko ma coup d'état ke ko parachivira de parce que M5 de abela jilenke tu veux venir paracher la liste du donc je pense que politique mo ma fin ke mi shira sosokoi jamana constitution na ko dankare constitution na shela politique mo ye sharia siraw de trama comme ambo sira kelen fena kan soro rasuyi kata retour à l'ordre constitutionnel la trama ya on ka hake avec constitution kono depuis constitution 91 kono le constitution mi créé ça désobéissance civile ba kono o ba ira dagale no bo de be fanga muluko o de be nani ko chama jamana kono donc il y mi foko anga la unité anga ta transition wala la o te mo shika la unité mais ami mu fait ça on va faire jamana marabaw ka donc foko transition yo wati kuruni ni na kundala jana kololo bala malien be bo kololo kono bi jamana be ka fonctionner ci kamna adugulin te jamana kono mo wala jol de ko fe mo wala jamana ti seka marati o foli jamana marabaw yi o seka ko jugu yo o foli politique mo fe jamana kono o politique mo wa hagade o e politique mo strano ko fo o jito radi jamana du seka maranu yi jamana marani tienfo nyo yi donc je pense que politique mo bu ko hake kono kunu ni o mina ni coup d'état yi o bu ko hake kono bi politique mo kelema marfata kadi mo mako kata coup d'état ke politique kelema financement ke wa coup d'état ke anye politique siraw de tama fo kata se coup d'état ma coup d'état e sura sudi ni shera soso mi kra jamana ko la sura sudi yake on ti marfa don en fute marfa tiki don ma nyanga politique siraw de tama kananga politique fero wambo sira kele ni ka fene on te coup d'état ko kumala mais nous demandons vraiment à notre autorité de la transition vraiment de katana yi siraka sira mi menani jamana don la fa de no retour à l'ordre constitutionnel anga bon ko ok d'accord anga bon ko mais tiens ay kuma do fo souligner ni aja temene constitution ba yira ka fo adamadi ça dit jamana den ka bo ça dit ka constitution ga yira à travers des manifestations mais aka ke sharia kono ka soro chenima bola ni ma fili gouverneur pendant de autorisation si aux manifestations ko na ni ma fili manifestation fin que la boulevard là c'est avec l'autorité du gouverneur au cabo ala ay 2 civil mi fana fo fana be et constitution fana kono c'est ni jamana mara
bɔra ni jamanadenw y'a ye k'a fɔ marabaaw tɛ ka baara k'o sago la a yira k'a fɔ o bɛ se ka muruti o fana bɛ constitution kɔnɔ mais est ce que n'i y'o yɔrɔ fana lajɛ est ce que an tɛ se k'a fɔ o waati machine fana kɔnɔ o tun bɛ texte kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ coup d'état kɔni nana laban o la parce que a y'a fɔ ko n ba coup d'état mais bɛɛ b'a dɔn a kɔni finalité tun bɛ na taa laban coup d'état kɔni la parce que olu yɛrɛ tɛna se ka yɛlɛ kuluba ka taa président kɔni bɔ a sigiyɔrɔ la. Ni ɲininkali in diyara n ye kojugu i ka kuma tiɲɛ don mais ni ne bɛ plateau kan ka na to ka nin kuma fɔ quoi d'abord marche ye droit de ye liberté dɔ don mais une liberté surveillée parce que danger don c'est pourquoi n'i bɛ bɔ i bɛ taa gouverneur ladɔnniya fɔlɔ u bɛ jateminɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ bɔli in si ça ne perturbe pas l'ordre public. Gouverneur ye yamaru min d'u ma u ko k'u bɛna place de l'indépendance la ni heure ka taa ni heure la an bɔ kun ye nin ye il y a pas de problème force publique bilala u ka bolo kan u taara u yɛrɛ sɔrɔ ORTM cour kɔnɔ ka mɔgɔw ka mobili jeni o fana ye sariya dɔ ye wa u taara u yɛrɛ sɔrɔ assemblée nationale kɔnɔ ka tasuma mɛnɛ yen na ka vitre ci hali sa assemblée filɛ luwanse la CICB la jamana bɛ k'o wari sara ninnu de sababu don donc vous êtes très mal placé pour que k'a fɔ k'aw bɛ exemple ou bien sariya ko kuma de fɔ du moment que vous avez brûlé les institutions de la République vous méritez la prison pour ça. Vous devez être en prison. Et non sur un plateau de télé pour parler de la loi. C'est une insulte pour le peuple malien. Outaro Eresro, Cour constitutionnelle président Kadou Kono, Koubofa, Koluma violence ke, Mogo tira policier mouna, Jean et Mogo tiolula, Koma marfata, Mogo tira policier d'Olani qui blessé ni qui sait. John Léo Marfachi. Beaucoup tué mieux 2 mois où il y a Jamana paralysé. Ambeka kuma do meuda peut-être mo munu ma délicat kala no lui ne kuma fo mais parti présent ou fanaka sigi. Télévision na ko désobéissance civile ko ni Jamana tabolo mai quoi constitution ko ganga désobéissance civile ke. Ni kenema mo ya fo là je comprends mais Jamana mo mbi feka Jamana mara parti président ou kana sigi kan kuma fo. Vraiment ça nous donne des soucis. Désobéissance civile, ça va boucler les balles si la forme républicaine de l'État est mise en cause par le président de la République. Est-ce que c'était le cas? Est-ce que Ibeka Kungoka Bena a des noms de nommés à placer là? Est-ce que Kungoka Bena a Mousso de nommés Fangala à placer là? Est-ce que Kungoka Bena a Balmado de nommés à placer là sans passer par les élections? Ou des formes républicaines blalées en cause Yamana Deun Sara pour que mars 91 révolution pour que Kami soro fanga kanake somoroko ni fenko ye kafaba ta ka demaya ni fabora e dembina antara république la o république la kanani kama ni fanga ko kibo boy Musa e min ke samuga ni sabai bey ko Yamana Deun ka muruti pour que ka ni forme républicaine la kana. C'est ce que ça a été dit. Nayota kata kuma yelema banfla do demsenu ngolo la ko ni courant tigara ni gɛlɛya bi jamana kono insécurité bi jamana kono ko nga désobéissance civile que on conduit le pays à l'anarchie gɛlɛya bi jamana kono sariya jumɛn ko ni gɛlɛya bi jamana kono ko kɔrɔ ye ko anga coup d'état kɛ ou bien anga bɔ ko président ka fanga bila ko lu kungo ko président honorifique c'est-à-dire président be abe quoi plein pouvoir voilà président jamanadenw votera ka maa min sigi maa damadɔ ka bɔ bɔlɔn kɔnɔ légitimité tɛ maa minnu na ka taa jɔ ko président ko ye président honorifique de donc ko anw de bɛ mɔgɔ dɔ di o de bɛ jamana mara vous avez quelle légitimité donc aw bɛ ka min jalakili kɛ sɔrɔsiw la voilà ce que vous voulez faire exact aw tun bɛ fɛ ka min kɛ exactement o ye nin de président bɛ yen aw y'o jamanadenw votera aw y'o ka mandat minɛ a la parce que k'aw bɔra bɔlɔn kɔnɔ ka gabakuru fili ka premier ministre dɔ sigi k'o ka jamana k'a sago ye aw ka jamana gérer voilà ce que vous voudriez faire k'aw ni sɔrɔsiw tun tɛ ɲɔgɔn kalama o tɛ tiɲɛ ye dɛ i b'a sɔrɔ e tun tɛ ko in e tun tɛ kurun kunna i t'a jula ko in na u ni sɔrɔsi minnu tun bɛ coup d'état la olu ta de échouera
Tunga ni balaka wuli de kera Assimi ka équipe ye. O de la caman taara ŋaɲa fɛ a bɔra dɔw da k'a ma bɛn. Donc c'était un projet de coup d'état min tun bɛ sen na. Donc na aw yɛrɛ ye o bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ ka tila ka n'aw sigi bi k'a bɛ constitution ko kuma fɔ an ye k'a bɛ sariya ko kuma fɔ an ye vraiment c'est trop quoi. D'accord. On va évoluer. Oui, non, on va répliquer Doni. Voilà, répliquer. Rapidement, très rapidement. À quoi on est Assemblée nationale, quand on est ORTM, je mérite la prison. Lui, il mérite une plainte. Est-ce qu'elle est née à la parce que Bi. Non, c'est vous. Pardon, Bi. Non, ça vous engage tous. Il faut souffrir pour écouter. Quand tu parlais, j'avais envie de te répondre, mais donc il faut m'écouter. Il faut noter. Avec Amifo, il m'a envoyé Kenemika. N'y a accusé à la c'est qu'à plainte du corps. Là, le cocos, moi, je mérite la prison. Lui, il mérite une plainte de ma part. Il veut Bobby, qui veut Koroke. Il veut qu'à Kemina. Ou est de Sababu Djougou doit Kata Kojugu ke. Pour que Emin Beka ke, il a responsabilité ka tien. Il a imagé ka tien. On voulu jouer nous, double jouer on te do kono. On te politique mo yi, politique mo mun be se ka de sukunta kati yere ka barakelen tien. On est jamana kanori. On m'a jamana on m'a ke jamana kanu bagaye ka so dégrement. Je suis désolé. Mais woro frena, mais mi foyer. Mais son accord faut que moi je mérite la prison. Le premier ministre d'aujourd'hui, alors que même 5 là gatem 5 là. Sera sous te kabara que nous ya. O manume sera sous fait. Mo ko jolbe sente économie. No olu no meneme sera sous fait. Olu mata kasola, bakabe na kenere ma plateau sans faire. Ko ta kasola. Mba fiena Abdou Niang ko kele fi. Il faut désobéissance civile ko là. Moi je ne rentre pas dans ces détails là avec vous. Mais à ma faute jamana tiki shinyana jamana shira au fait. On y est jamana isikira jamana kuna jamana denw fɛ i ka jamana k'i sago ye donc jamana kun kɛra jamana marabagaw sago de y'a waati jamanaden bɛɛ bɛnɛw kan sauf jamanaden minnu kun b'u nagakɔrɔ komi e kun y'u nagakɔrɔmɔgɔ ye e ma bɔ nagakɔrɔ fɔlɔ nagakɔrɔla o ye ka o ye taabolo ye parce que hali o problème de bɛ bi n'an kana n'an ka kuma bɛɛ perdu nin kan je pense que i ye n wele o de kama bi parce que n y'o kuma dɔ de fɔ n ka kuma kɔnɔ n'i y'a kanu ka ɲɛ ka kuma donc an bɛ ka n ka énergie bila nin ko in na ka sɔrɔ ni yɛrɛ tɛ ok donc kuma lasurunya na pour que ka bɔ kuma na tout simplement anw ma coup d'état provoqué k'a fɔ fɛnɛ ko ne kun tɛ kunu jula ko de kunu kunna d'accord mɔgɔ de bɛ ko la i b'a la ni hakilila dɔ de ye mɔgɔ hakililaw tɛ kelen ye ne bɛ don ko la ni jamana ko kanu de ye donc a damatɛmɛ ko ne tɛ don o la minnu ni sɔrɔsiw tun bɛ jɛ la ni le roi tun t'o la parce que ne b'a dɔn o bɛ taa wolo min na o coup d'état ye an kun b'o souhaité an kun y'a souhaité vraiment an kun ka bɛn ko la an ka u tɔgɔtɔ ka transition in ban ka sɔrɔ a ma kɛ ni coup d'état ye donc minnu ni sɔrɔsiw tun bɛ jɛ la peut-être ale de b'olu dɔn a kan k'olu yira jamana mɔgɔw la o k'a dɔn k'a fɔ ko politique mɔgɔw dɔ ni sɔrɔsiw tun bɛ jɛ la ka coup d'état kɛ jamana kɔnɔ o ye jamana janfa ye ne kun t'o la ne t'o dɔn n y'o kuma mɛn ale da bi wa a ka kan politique mɔgɔ minnu bɛ M5 kɔnɔ n'u ni sɔrɔsiw tun bɛ jɛ la Abdou Niang ka kuma fɔ bi o kan ka gɛrɛ la k'a ɲini k'a dɔn vraiment a ye kuma fɔ plateau kan bi kuma min fanga ka bon kosɛbɛ n bɛ bɔ couloir kɔnɔ. ok d'accord an bɛ bɔ ni couloir kɔnɔ c'est à dire sisan an bɛna don yɔrɔ min na an t'a dɔn ni régie pɛrɛnnen don parce que a ye ko séquence a ye yɔrɔ min fɔ sisan ko e tun bɛ fanga n'a kɔrɔ parce que ale yɛrɛ fɛ transition daminɛni i ka position tun bɛ cogo min ani bi position évolue la discours évolue la donc pour eux c'est vrai fɔlɔ i tun bɛ posture min ta transition ye c'est comme bi yɛlɛmana bi bi na posture yɛlɛmana donc voilà i n'a fɔ Barito ko i n'a fɔ Dɔnkili Dawa donc sa posture yɛlɛmana donc vidéo séquence damadamani bɛ yen a yɛrɛ y'a accusé min na si tu le permets an bɛ se k'o passer an ka lamɛn donc an bɛ sɔrɔ ka na i bɛ se ka explication di à partir de là pour que i ka se ka ko faamu donc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min i y'a invité min kama ale fana y'a fɔ min kama a ye dawulu min di donc on va commenter ça donc ni régie pɛrɛnna an bɛ se ka vidéo fɔlɔ tɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka na plateau kan. Est-ce que ni maa ninnu bɛna élection jɛlen kɛ jamana kɔnɔ o kɔrɔ ye u bɛ ka guerre labɛn Mali ka ɲɛsin maliyɛnw ma an bɛ fɛn min dingɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ y'a démontrer k'a fɔ ko kalata a kɛ cogo jugu k'o de ye Mali fere nin dingɛ kɔnɔ dɔw nalen bɛ hali ni sɔmi kɛr'i la k'i ye candidat ye i ye kasara sɔrɔ i bɛ taa kaso la wali dossier dɔ wele e nɔfɛ o kɔnɔ u b'a fɛ ka mɔgɔ dɔ de diyagoya maliyɛnw kan maliyɛnw tɛ maa min fɛ maliyɛnw tɛna kɛ maa min fɛ k'o diyagoya o kɔrɔ u bɛna masiba baara dayɛlɛ k'a bila jamana na u nata kama Mali ko kuma tɛ dɛ u nata
pour que u ka to bɛɛ di a la sɔrɔsi ka ban kɛlɛ ma ka n'i da Bamakɔ biro kɔnɔ manamana ko ni manamana kafɔ la o de filɛ nin ye ka jamana halaki ka ils n'ont même pas honte foyi sanfɛ t'u la foyi malo t'u la u bɛ sɔn fɛn bɛɛ. Donc, est-ce que ni maa ninnu bɛna élection jɛlen kɛ jamana kɔnɔ o kɔrɔ ye u bɛ ka guerre labɛn Mali ka ɲɛsin maliyɛnw ma an bɛ fɛn min dingɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ y'a démontrer k'a fɔ ko kalata a kɛ cogo jugu k'o de ye Mali fere nin dingɛ kɔnɔ dɔw nalen bɛ hali ni sɔmi kɛr'i la k'i ye candidat ye i ye kasara sɔrɔ i bɛ taa kaso la wali dossier dɔ wele e nɔfɛ o kɔnɔ u b'a fɛ ka mɔgɔ dɔ de diyagoya maliyɛnw kan maliyɛnw tɛ maa min fɛ maliyɛnw tɛna kɛ maa min fɛ k'o diyagoya o kɔrɔ u bɛna masiba baara dayɛlɛ k'a bila jamana na u nata kama Mali ko kuma tɛ dɛ u nata pour que u ka to bɛɛ di a la sɔrɔsi ka ban kɛlɛ ma ka n'i da Bamakɔ biro kɔnɔ manamana ko ni manamana kafɔ la o de filɛ nin ye ka jamana halaki ka ils n'ont même pas honte foyi sanfɛ t'u la foyi malo t'u la u bɛ sɔn fɛn bɛɛ. Bon, il y a une vidéo folle, c'est-à-dire peut-être une explication de Allah, ou bien voilà, par rapport à ça. An bɛ Joliba TV fo kosɛbɛ ni a bɛ kalo caman bɔ réseaux sociaux sanfɛ ne ka émission dɔw bɛ yen u b'a séquence dɔw tigɛ ka ta ka bɔ a contexte kɔnɔ k'a bila mɔgɔ min t'a dɔn sujet min bɛ ka fɔ o tigi tɛ se k'a faamu de quoi il s'agit. C'est une manipulation. C'est des cybercriminels qui sont à la base de ça. Ni plateau in kan ni réseau kan ɲama-ɲama minnu bɛ kuma la ne tɛ hali olu jaabi mais comme n y'a ye Joliba un plateau sérieux parti dɔ président n'o ye Traoré kana sigi ka nin kuma kelen ninnu fɔ a ye n dabali ban. Ne b'a fɛ k'a ɲininka ni vidéo min jouera sisan kuma in bɛ mun de kan c'est kuma in a bɛ mun de kan c'est dans quel contexte sujet jumɛn de don. Oui, maintenant c'est ça. Puisque c'est un débat, je pense. Ça doit être. Oui, bon, on va juger. Oui, bon, le roi. Oui. Bon, c'est ça. Bon, c'est pas une vidéo qu'on passera. Donc, il y a qu'à faire varier au chamamine. Donc, vidéo, nous, est-ce que c'est pas préférentiel? En vidéo, nous, c'est pas jouer. Non, on peut aller étape par étape. Bon, c'est mieux. Écoutez, ok, d'accord. Mais le roi, voilà, bon, en vidéo séquence, il faut qu'on passera. Voilà, et pour des reprocher, puis il faut explication demander qu'il y a qu'à faire varier à mener. Je pense que c'est très simple. Ne ma nyang kelen toko fo plateau. Oui, bien sûr. Ne nyang toko fo plateau ka. Ni Boumabel toko fo. Ni Kassim toko fo. Non, comment do? Non, o fana be se ka wele. Nya fo muna parce que bi olu de ta fait aller élection ko kuma ka fo. Ni ta fait élection ko kuma ka fo. Bi jamana dum be kololo do kono bi. Mi élection kebaliya kololo yi. An bɛ jamana an multipartisme de kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ mara ni politique de ye élection bɛ kɛ fan bɛɛ politique min ka mɔgɔw bɛ ka fanga d'u la bi yan o bɔra élection na kunun ni aw ko aw tɛ taa élection na ka marifa ta k'a can k'aw jɔ jamanaden minnu kan k'aw bila élection sira kan kunun n'olu tun bɛ ka aw bila sira kan bi n'olu b'aw nagakɔrɔ u b'aw nagakɔrɔ ni condition min anw t'a dɔn anw minnu bɛ retourner leur constitutionnel ko an kan k'olu tɔgɔ fɔ u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka sɔrɔdasiw don fili la parce que diɲɛ ko o ko n'i ye marifatigi ye ka a décision ta i b'a sɔrɔ a accompagné bɛ jamanaden dɔ de fɛ donc ninnu ye jamanaden minnu ye u lamɛnnen bɛ mɔgɔ caman fɛ maliyɛn majorité dajuru de bɛ mɔgɔw bolo il est écouté donc ale kan ka kɛ exemple de ye min bɛ se k'a to sɔrɔdasiw b'a dɔn an kan ka taa élection na mais n'ale kɛra mɔgɔ ye min m'u dusu kɔgɔ k'a fɔ ko élection to fanga la élection kɛbaliya u ka hakɛ o ka ɲi politique mɔgɔw man ɲi o ye fili ye bon n'a sɔrɔla mɔgɔ tilennenw don depuis a daminɛ ne ko tɛ fɛn fɔ a ma bi o u ɲɔgɔnna caman bɛ yen transition dɛmɛbaga ŋanaw don comme u yɛrɛ k'u ye transition dɛmɛbagaw ye sinon maliyɛn bɛɛ transition dɛmɛbagaw ye mais ni transition bɛ fili kɔnɔ n'i y'a fɔ a ye e de y'a dɛmɛbaga ye ka tɛmɛ min b'a nɛgɛ ka don fili kɔnɔ kan Abdoul Niang moi je le connais bien n b'a dɔn bi tɛ et puis an tɛ a banna fɔ bi il est très malin ale tɛ ninnu kɔ a porte de sortie kɛmɛ b'a bolo
sini n'a ɲagamina a kɔni b'u nɛgɛ k'u bila kojugu de la n'a ko k'u kana élection kɛ parce que u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ bili ka boli de la taafan foyi t'u la ale b'o dɔn sɔ a b'o fɔ yɛrɛ a kelen min tɛ i karan ka baro ye il sait parce qu'il connaît le fonctionnement de l'État donc bi a ye min bɔ sisan a bɔra ale de da a bɛ tigɛtigɛli min fɔ ne t'o dɔn ne tɛ vidéoman o parti président tɛ maa wɛrɛ o an bɛɛ adamaden de ye tɔw b'a ye cogo min na anw fana b'a ye ten de e ko k'a tigɛlen don e y'a fɔ circonstance min na e de b'o dɔn c'est à toi de donner les détails mais ne y'o détail dili segin ne ma awɔ i bolo e ka responsabilité de ye an y'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ e y'a fɔ kun min na u y'a tigɛ cogoya min na kuma min kɔni fɔra a fɔra todunkan na maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a mɛn e min y'a fɔ e yɛrɛ bi yan e de b'a di explication di mɔgɔ ma mais ne y'o segin ne ma ko ne k'o fɔ i bɛna kuma don da n tɛ kuma min dɔn n t'a dɔn Nyang, donc c'est comme il y a les voix comme ça, avancement par rapport à tout ça. Maintenant, il va nous répondre peut-être qu'il y a une deuxième vidéo, ma essayer parce que tu as le deuxième et la troisième vidéo. Très bien. Quand on débat la coalition kanake, on tenait qu'à position, ma délico fo, kabala inda, coalition kanake. Dongo donné nyinga mba fongone hakilna te transition janyanie kololo bala kinya dongo do ni ba fe ka fo mo e flafo karsa ye ni fo kunu aflani nani dalu do e ay mu fo bi mimbo soso ok ni mi e che o kaneka kuma do bla mi mini soso mi je raciste atei j'ai lancé les défis ça fait des années à Tchétei capable de le faire. Neti transition de Membarayene, Mali de Membarade. Pas une transition. Allez boire ka fosa kango wangana kambika fanga shwa kana ta transition allez yana ni vidéo yo contexte. Alors quand on go élection ka ke. C'est pas ça. Ni jamana marali ko be munu kono parti nyemo no lu informer yoro kera réseaux sociaux sans velay. Kera baraida. O te nyemo ka baraye. Ni kuma kan ye émission dɔ de ye rasbach minɛnen coup d'état kɛlen ni bandaw yɛlɛla fanga la rasbach minɛna rasbach bɛ minɛ don min a y'a sɔrɔ a ne tɛ kuma san joli de 2017 à 2020 an tɛ kuma je suis venu le défendre a dossier kɔnɔ a ko k'u y'a ɲininka au niveau de la sécurité d'État, est-ce que Boubou Sissebi fait que candidat est ne b'a la ko yɔrɔ de jaabi tan u y'o kuma bɛɛ tigɛ ka bɔ yen k'a tɔ to ni yɔrɔ ye mɔgɔ minnu élection kɔlɔlɔ nana ni transition ye transition min kan ka élection labɛn n'olu bɛ ka ɲininkali bɔnɛ se dɔw ma ko est-ce que candidat tɛ o kɔrɔ an bɛna taa élection ɲuman na wa o kɔrɔ u bɛna an bɔra kasara min na u bɛna an segin o ɲɔgɔnna kasara de la nin kumakan in bɛ ka kuma o de kan e t'o kalama a ye n tɔgɔ tiɲɛ fu ka nkalonw da n na ka n mankutu tiɲɛ sans cherchage ni ne tun ye e ka kuma dɔ tigɛlen ye ne bɛ taa source de lamɛn ka émission ni heure 3 don n bɛ n sigi k'a bɛɛ lamɛn pour que i kana bɛn manipulation kɔnɔ ni ye réseau kan mɔgɔw ka kuma ye ne t'u jaabi parce que maa kalalama ka kumaw tɛ o de la n t'u jaabi aw minnu ye ɲɛmɔgɔ ye vous devez faire attention nin tɛ ɲɛmɔgɔ ka baara ye o de la n y'a kanu an ka sigi bi ka kuma tɛrɛmɛ ok d'accord ne tun bɛ fɛ an ka taa telera oui n bɛna taa ni vidéo fila ni sabanan ye pour que parce que temps bɛ ka taa Lamine n'an bɛ se ka vidéo fila ninnu enchaîner le deuxième et le troisième an ka vidéo enchaîner ka bɛɛ analyse globale kɛ pour que an ka se ka taa comme Niang yɛrɛ ka laɲini don pour donner des éclaircissements je pense que bi kɔfɛ mɔgɔw bɛna caman faamu a ka position ko la donc an ka taa. C'est-à-dire que Nibeka Tagalido, c'est pas un problème. Quand démissionné n'a dit. Non, quand ils disent qu'il a démissionné, c'est comme si Oluka Keguni Mokotoui. Ils peuvent le dire parce que Zonta Foka les Zoé. Bon, Abena Do Emi Kuna quoi les Zoé, Teke Kangachi et de Klokro. Parce que hier Marfata, ka armée magasin Dakar ka blindé uniforme là-bas. Kata ministre ou mene, ka assemblée institution nyemoro mene. Kata Jamana Yoro Kari. Ka laban ka président mena ka tana e ka forcer ka walambla c'est pas un coup d'état ça donc nous on beke
c'est foyi maloya tout là quoi ni be ko di ni sorasi a kalengan janfan ka ban foyi maloya ta la ou be galon tike stoko mina ou ba tike te amaloya tout là voilà pourquoi rien n'est sacré pour eux ni le Coran ni la Bible ou yɛrɛ kumakan kuma tɛ u yɛrɛ ye papier minnu kɛ hali u ye décret min bɔ ko CNT bɛ sigi n'o u y'a bɛɛ janfa parce que u yɛrɛ kalenkan min di faso ma ka fini don u y'o trahi déjà. donc o de kama a ye semaine do cour suprême la. foyi maloya t'o la recours kɛra cour suprême niveau la est-ce que ça va aboutir parce que aujourd'hui u bɛ ka pression min kɛ justice kan hali justice o tɛ sacralité min b'o la o tɛ bonyana u fɛ bilen. Ils pensent qu'ils peuvent faire tout avec les armes. Ou bien Tintin, justice quand Sarabella. Vous avez vu dans presque beaucoup de dossiers, peut-être on va en venir. Alakama Ekaninchoya Ladje. On est aujourd'hui un État voyou. Un État voyou. Donc, Ebolo, à quoi faut y qui font honte, qui fait honte au monde entier. Alakama Mali comment sous les lemba tu vois mi bien kono Eka Ladje. Eka Mali Mankuto Ladje bi. Est-ce que transition de la kana Mali konomin de la ka kogoya jamanaden kanimbo en si peu de temps transition kera morbo clé morbo ka fanga benen ko fait Moussa benen ko fait transition nana ATT benen ko fait transition nana est-ce que transition de la ka jeliman goya tan faso kono kanimbo ama delika ke mais qu'est-ce qui a fait ça c'est pas parce que on est a toujours accroché à l'ancien régime. L'ancien régime appartient désormais au passé. Il s'agit du Mali maintenant. Bamananga. Mali code bi fanga koro temena kaban. Fanga koro tara jaranya majanya o cité imble o temena kaban. Ibe katina ke président imble. Kuma tiyo. Fanga dambe coup d'état de damene wati na ne de tumbe ka fango moga ka sura sutoy. Ou ka marake. Pas parce que aucun y a précisé mogoye ngo mogo ba la ko nga armée ka fait manan go sorasi jogo ka jogo ni fin bay ne ba fait armée de cas transition gérée pour la simple raison que Mali fara la chomi go danati mogochi kan neutralité te mogochi là on suppose que l'armée est neutre donc armée ka transition gérée au nom de cette neutralité go kafsa na fora hali o jigiya fitini mi ku semene mbola u yo fana kari kata tugu dinenye mogo doko ka yala ka mogo togo tien ka yala ka dutigu ka adamadiya do bogola dinenye mogo do mogo nyani kama wali politicien do mogo nyani kama halo jigiya fitini min tu semenombo la uyo jigiya fana kari est-ce que faso bi se ga ton numbolo katana pendant ce temps olu be confort la ube kuja olu be ka ake u dufa flala ka jufa fa ka bolo fa ka dafa kono falembe foku nya churon faso ka hakewla ni son ani juguson pendant ce temps farabugu ka ulaje ou même 4 mois embargo sur la sous de semaine kataka e ka centre konna laje comment hali kunu sur la site joli fara konna ni séparé frontière la dugu be ka jeni dugu kutru ka ti bogo mogo be ka fa population civile regarde dans mes amis Kailaje bi sigaso foye menasi jamana fambe mine ne akla nie sabara do isena na ma do fara ikundama ka magan ka do kon boala anga kudeta ko finalement kerodi anye sabara min do ka be do fara an kundama ka ay do de tige ka bo an kundama na donc vraiment anti ka jamana ton bulo ka tata do kerate akaita tabolo tise ka totan il faut que le gouvernement akaboy CNT akaboy quel était côté nous mako foite nous mako maye constitution na comment est chartement c'est pas leur problème donc et bolo chartiko na fatalo c'est histoire de na fatalo bolo lui charti re violer les minga na tinyine ga konota nous tinyine ga konoda la violer le contable nous tinyine ga konora da charti la violer le ko comment est foblé donc nous mako foite sariala nous mako te ko moral ben condamné ou bien loi ben condamné il s'en fiche nous mako bola ou ben mina jamais attaqué quoi donc pour moi ambe nyolon kenede ka folo quoi. Oh, mais quand des partis politiques anya ye ka fo lu ayira ka fo ko siga fo mbe ko tinatala oh siga fo en ko de dumena ke sababu ye mardi kura nguluma obise ka sigi tugumna siga fo tesena ira sagoke de bisena
mais kunu ema weekend in konna na make yoro la ali mɔgɔ t'a kalama ko a bɛ ka kɛ et puis mun de bɛ sen na papier de bɛ ka na di. Ok, Nura, i bɔra ka vidéo ninnu lajɛ i y'a fɔ cogo min voilà i y'a fila bɛɛ lamɛn donc je pense que i tun bɛ ka y'an reproché nin ko in de la ko a ye nin kuma nin de fɔ kunun tout à fait mais bi e yɛrɛ fɛ a ka position évoluera ka taa min ye sɔrɔdasi ye k'u dɛmɛ walasa k'u kana taa a ye explication fɔlɔ di bon vidéo fila ninnu fana e bɛ se ka kuma ye vidéo fɔlɔ nin an bɛ se ka min fɔ vidéo fɔlɔ min passera o contexte hali n'i y'a lajɛ i b'a dɔn kuma bɛ ka kɛ depuis transition kun fɔlɔ depuis Bandaw ka waati o y'a sɔrɔ rectification ko kun ma kɛ donc o kɔni ye vidéo kun fɔlɔ ye filanan kɛra assise waati sigi ka fɔ o fana kɛra o hukumu kɔnɔna na bon sisan i bɛ se ka mun fɔ munna i y'a reproché munna ko bi bi in na ko position évaluera ka sɔrɔ ale yɛrɛ bɔra ka yir'a la ka fɔ il met k'i ko défi ka fɔ min ye ka taa kalata la ale ka position ma deli ka évoluer den jota i n'a fɔ a y'a fɔ vidéo in kɔnɔ cogo min fana parce que an y'a segin n'a ka vidéo in fana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ transition ka diya o t'a kuntala n'a ye. N mago tun bɛ vidéo min na malheureusement i m'o sɔrɔ quoi peut-être tout récemment anw ye bɔli min kɛ a ko parti politique ninnu u bɔra u ma se ka foyi fɔ min ye jamanadenw ka hakɛ ye ko fo an ka taa élection ko Mali bɛ wagati min cogoya min na sisan est ce que mɔgɔw yɛrɛ kan ka élection ko kuma fɔ jamana kɔnɔ nin wagati na a y'a fɔ tout récemment voilà yɛrɛ bɛ yan a y'a fɔ o vidéo vraiment o de tun kan ka passer o vidéo de ni nin vidéo ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ bon ni o vidéo t'aw bolo yan bi ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan a vidéo bɛ bɔlɔlɔw kan mais a ye kuma dɔ fɔ ko parti président ka compter mais ale bɛ ɲinɛ min kɔ ni jamana bɛ ni mɔgɔw bɛ ni warafini bɛ mɔgɔw la jamana bɛ kɔnɔ ni fana ma warafini don i bɛ kɛ fɛn suguya wɛrɛ ye bi jamana bɛ ka vini olu de ye olu ka taabolo de réseaux sociaux ale bɛ réseaux sociaux de kan bi ale b'a dɔn o de kama su ni tile a yɛrɛ cɛsirilen don a bɛ bɔlɔlɔw kan pour que ka se ka ko bayɛlɛma a bɛ don fo mɔgɔ dɔw ka vie privée kɔnɔ ça rentrer dans les détails n'a ma se ma je pense non n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ la mais i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn vous êtes un petit frère à moi puis débat in ka ɲi kosɛbɛ a bɛ hakili di yɛrɛ ma a bɛ se ka hakili di ne yɛrɛ ma parce que le fait d'avoir dit que ni parti présent a fɔ alhamdulilayi n'i y'a ye parti présent fana nana sigi ɲɛma ka kuma bi parce que parti présent fana ka bonya b'i kan parti présent in b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka ko dɔ dilan jamana in kɔnɔ mais i t'a sira kan a hakilila b'i la a capacité b'i la a réflexion b'i la mais i t'a sira kan min bɛ k'i bali ka taa sira kan ni nata don ni min don i yɛrɛ ko dɔn i yɛrɛ wa kun ye k'a bila ka taa ni jamana mara ye parce que i ye kuma minnu fɔ sɔrɔdasi minnu ma bi i bɛ cɛ 1000 fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ bi o tɛ se k'o fɔ n'o kuma ninnu bɛɛ cɛya bɛ e la a kumakan fɔcogo ɲuman b'i kɔnɔ bi jamana bɛ lahalaya min na o ka jugu ni kunun ye siɲɛ 100 mais bi e dadelen don i tɛ se k'o ɲɔgɔnnaw fɔ mɔgɔ minnu b'o ɲɔgɔnnaw fɔ i b'olu lagosi ni parti politique ninnu u bɔra k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'an ka taa élection na ko fanga tɛ sariya kɔnɔ bilen a si ma da ma se maliyɛnw ka gɛlɛya ma o kɔrɔ ye di an kana taa élection na sisan élection ko kuma a man ka fɔ nin wagati in na i ye farabugukaw kuma fɛ ka kuma la donc a fɔra a ɲɛna ko farabugukaw lafiyara parce que kunun i ka discours la i ko ko farabugukaw tɔɔrɔlen don mais bi farabugukaw lafiyalen don wa c'est ça le problème olu bɛɛ varu de ye parce que n'i bɛ kuma ko dɔ kan kunun i bɛ kuma ko dɔ kan kunun solution ma sɔrɔ a la mais bi i tɛ kuma l'o kan i bɛ kuma l'o contraire kan donc moi je pense que Abdoulaye jamana mago b'a la quoi a kan ka formation jɛlenw di jamanadenw ma a ka to bolo kelen kan quoi parce que jamana mara ni k'i bɛ sen waga k'a kɛ i bɛ tiɲɛni kɛ bon o ɲin'a fɛ quoi même CNT ciliko kuma min tun b'a da gouvernement ciliko kuma min tun b'a da mais bi CNT ka yan pour k'a k'i sinsin o kan o mɔgɔ kelenw de bɛ yen o mɔgɔ ma falala o gouvernement kelen de bɛ yen o premier ministre kelen de bɛ yen mɔgɔ ma falala mais pourquoi bi ale dadelen don a da mɔnen b'o kan a t'olu cilen n'olu tagali ɲini mun na assise nationale la i y'a ka kuma mɛn ko assise nationale tɛ yen ko sigikafɔ tɛ yen donc interdialogue ale bɛ ka participer interdialogue ni assise nationale est-ce que ale bɛ ka participer bon il n'est pas contre quand même même n'a tɛ ka participer pour dire k'a bɛ ka participer là je retire le mot parce que pour moi a b'a la mais sans vraiment rentrer dans demander les renseignements par rapport donc mais est-ce qu'avec à critiquer est-ce qu'il est pour parce que dialogue national inclusif assise nationale interdialogue fakele bakele a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ minnu b'a organiser fɛɛrɛ dɔ de b'u bolo ka kɛ imposer jamanadenw kan donc il faut que ka mɔgɔw sigi
k'a fɔ ko jamanadenw kota n'i taara kɛnɛ kan dɔrɔn a ka di o a man di o c'est la majorité qui compte. Les gens sont allés, ils sont préparés pour aller. Tu peux jamais gagner. Interdialogue kɛra cogo min na interdialogue min kɛra n'a ko ko assise nationale min kɛra n'a taara wolo 2 ans na premier ministre nalen de a nana n'a fɛɛrɛ ye pour que ka sɔrɔsiw dili don interdialogue min filɛ nin ye anw b'a jaabi dɔ fɔlɔ ka sɔrɔ a ma bɔ donc n da bila o la donc vraiment a ka jɔsen kelen ta a ka bɔ taakasegin la jamana mara la jamana tɛ maralaw hakilila ye teliyala sabula waati bɛ k'an ta dɔn Ajan oui maintenant e bɛ mun fɔ ale ka nin reproche parce que a y'a yira k'a fɔ kuma caman fɔ surtout i bɔra ka kunu position mais puis surtout olu ka bɔli laban min kɛra ka yira k'a fɔ ko transition banna fɛrɛ ka kɛ ka sigi k'i ye kuma min fɔ ko c'est ce qui vient contredire à ça donc yen yɛrɛ de ale kɔni ko i ka kuma ye ɲɔgɔn cɛ donc e bɛ mun fɔ o ko la comme yɛrɛ bɛ yan comme o vidéo t'an bolo mais e yɛrɛ bɛ yan a fɔbaga bɛ mɔgɔ min y'a fɔ ale bi yan ne bɛ fɛ de mɔgɔw k'a fɔ Abdul ye nin kuma fɔ kunu bi a ye min fɔ o filɛ a fila fɔ an ka lajɛ n'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ne de y'o défi lancé a ka ca san caman ye a cɛ tɛ yen ka ne ka kuma fila da ko a ye nin ko in kɛlɛ bi a bɛ ka o ko kelen dɛmɛ ça n'existe pas a ye séquence min tɛ passé bandaw ka tile waati bazɛnbile bɛ na min na o de la ne ko ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka jamana mara n'o ye parti ɲɛmɔgɔw ye n'olu informé yɔrɔ tɛ foyi ye réseau ɲamaɲama dɔw bɛ réseau kan olu ka vidéo tigɛ ka fili u ka source d'information yen de ye n'an ye jamana di ninnu ma don min a bɛ kɛ kasara ye o de la gansan ma to jamanadenw bannen bɛ politique mɔgɔw la d'abord n y'a fɔ n ko transition tɛ yen min delila ka mangoya ka nin transition bɔ jɔn de bɛ se k'o kuma sɔsɔ bandaw tile transition en si peu de temps en si peu de temps jɔn bɛ se k'o sɔsɔ nin kuma kelen in kɔnɔ o panna olu tulo kan o mago t'o la n ko transition in daminɛ ne de ko a ye sɔrɔsiw to yen u ka transition gérer a kuma fɔra sisan i t'u da o kuma na munna parce que l'armée est neutre jamana farala ka se hakɛ la min na i tɛ Mali di maa si ma ko maliyɛnw bɛ tugu a tigi kɔ il fallait laisser l'armée gérer la transition u kana politique mɔgɔ si ta. Qu'est-ce qu'ils ont fait? U tilala ka taa o politique parti ta. I y'a fɔ kuma de k'o taara tugu karamɔgɔ dɔw kɔ. Ani karamɔgɔ dɔw. Ka mɔgɔw suganti. Olu bila l'u ɲɛ ka taa fɛnw kɛ ne n'u farala yen de. A yɔrɔ ye mun ye Rasbach ka minɛni kelen de don. Video in b'o de kan. Rasbach yɛrɛ ka information na Imam Diko de ni sɔrɔsiw kun ka da wagati ale de y'u bila u minɛni na bubu juguyali kama. Ne bɛ k'o de ɲɛfɔ video in na. O rasa kelen ka mɔgɔw olu de ye video in tigɛ ka bɔ a contexte bɛɛ tigɛ ka bɔ a la. Ka mɔgɔw bila fili la. Vous en tant que responsable bɛɛ kun kan ka don ni fili la fo aw. Ne b'a la k'o de ɲɛfɔ kuma in kɔnɔna la. Sɔrɔsiw nana don o la o de la ne ko n ko ne tun bɛ ka u dɛmɛ o. N ko ne ka dɛmɛ bɛ dan yan. Tant que Rasta ma bila ne ka dɛmɛ bɛ dan yan. A waati ne ni sécurité d'État ɲɛmɔgɔ min bɛ kaso la bi Goyita ne n'a kumana Bawɔjikɔrɔ ni n ka radio yɔrɔ la ye. Ni bandaw kumana téléphone na direct ni sujet kelen in na. Tant que ninnu ma bila n ko ne ni aw tɛ. A ye taa o kɛra ka maa min dɛmɛ k'a bɔ bolo la Kasum Tapo b'a kalama ale bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ ne ka nin course ninnu na o kɛra ka maa min bɔ bolo la o mɔgɔ kelen u ka mɔgɔw olu de bɛ ka nin kɛ bi ka kuma ta k'a bɔ a contexte kɔnɔ k'a bila donc n y'a fɔ n ko il faut que gouvernement in min bɛ yen a ka bɔ yen CNT ka bɔ yen mun tugura a la président yɛrɛ de chutera coup d'état filanan de kɛra an ni mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn na o contexte bɔra yen n ko nin y'a sɔrɔ ne ni CDR kun ka di ani Abubakar Yalko an kun bɛ alliance la nin y'a sɔrɔ an kun bɛ discussion na ani transition Rasta bɔlen kaso la an kun bɛ discussion na Issa Kaonjim kun bɛ CNT la an kun bɛ ka contrat kɛ comment aider la transition ne de bolo y'a contrat rédigé
Moi, tiens, il va donc délai. En gros, la transition délai précisé à quoi. Ne de quoi ben tant que on m'a précisé en ganasso. Quand il va te confirmer. Il y aura ça quand contacter VC, il va te confirmer. On est délai m'a précisé en affanté. Mon tout gros l'antenne d'Adola, il y a un parce que au comment faut qu'on te etsega jabi. Il y a fameux. Réseau comme moi, quand on est à jabi, ni comment nous y n'est délicat jabi. Parce que vous savez de quoi il s'agit. Aw munu ye ɲɛmɔgɔw ye aw tun ka kan ka se ka aw yɛrɛ minɛ ka bɔ a la ne bɛ réseau kan ne tɛ réseau kan ne ka radio émission de bɛ relayer réseaux sociaux kan je suis directeur d'une radio je suis un professeur de littérature j'ai enseigné avant d'être journaliste au lycée des années durant ne ka école den dɔw ye gendarme ye bi dɔw ye fonctionnaire ye bi. Donc, j'ai fait des années à enseigner ça, que journaliste. Donc, mon travail n'est pas uniquement ça. Je gagne très bien ma vie d'ailleurs. Donc, Assisi, je reste au quai de Bay, Assisi Tei, Kada Munga, Premier ministre Tara CNT, là, engagement de Dia Sigile, Shogal. Co-élection, mais c'est organise une équipe en même temps. Que le délai est respecté. CNT a voté. Après, tu vas faire une assise pour que la transition soit prolongée. Si tu as voté, il reste au cas de dos. Tu dois démissionner parce que tu as échoué. C'est un échec. C'est un échec. Et puis démissionner il faut le Premier ministre Kourabena. Au début de la transition prolongée, le Kokumafo. Voilà ce qui a été dit. Mais comment tu as voir le contexte qu'on a pour moi? L'homme de la rue, au cas où on a béni piège qu'on a même, on est responsable, au maranka son, au cas béni piège sous qu'on c'est de la manipulation plus simple. D'accord, le roi. Oui. C'est ça, régime qu'il y a Wati Sera. Maintenant, dernier tour de table de flâner. Maintenant, nous avons une explication bédima. Nous avons une femme déjà. Donc, faire-nous bébé là, maintenant, non. Comme il y a c'était bon que si tu as fait qu'on y a qu'à faire. Parce que c'est que Béni maintenant, mon chambre mais avec ces explications-là, ça va leur permettre vraiment de comprendre les choses et de mettre les choses dans leur contexte. Nous tenons tous les tables. Oui. Nous avons voilà. Voilà. C'est ça. Élection a kata élection o de bɛ se ka jamana bɔ bi dingɛ kɔnɔ wa an ka to nin cogo in na tan o de bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ b'a fɛ ka k'a vidéo la c'est très important comme a y'a yira k'a fɔ a ti élection ko contrôle la a ma deli ka ko contrôle la transition janya ni mandat ye parce que a kɔlɔlɔ ale b'a dɔn voilà donc a b'a dɔn responsabilité minnu b'a bolo a y'o bɛɛ fɔ an y'o faamu donc an bɛ yɔrɔ min na ko sisan sɔrɔdasi ninnu kan ka taa élection na ni jamanadenw ye ou bien u kan ka to nin cogo in de la ten n b'a ɲininka o la et puis ɲininkali filanan min tin b'a la fɛnɛ o ye a bɛ mun accuser politique mɔgɔw la en réalité jamana ko la politique mɔgɔ ka baara ye jamana mara de ye politique mɔgɔw b'a ka rôle de la jamana mana tiɲɛ politique mɔgɔ bolo cogo cogo a tɛ se ka tiɲɛ komi a tiɲɛnen don cogoya min na bi ale dun b'a kɔnɔ yala a bolomadɔnnen don mun ma ni nin sɔrɔdasi ninnu ye a tun bɛ kuma minnu fɔla kunun n'a tɛ se ka bɔ k'o ɲɔgɔn f'u ye bi k'u tile ni maliyɛnw ye parce que ale yɛrɛ b'a dɔn an bɛ sira min kan bi an bɛ bili ka boli la ale bɛ bili sanfɛ n'u ye a b'o dɔn bili ka bolila dun jɔyɔrɔ dɔnnen don ni jamana kanu jamana ko don il gagne sa vie a ka intérêt t'a la ni jamana bɛ sira ɲuman kan n'a tɛ sira ɲuman kan jamana den bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bi ala barabaga b'o dɔn parce que jamana bɛ ka fonctionner cogoya min na bi ale bɛ jamana fonctionner ma dɔn ale man ka kɛ personne de la rue comme a y'a fɔ cogoya min na ale bɛ jamana kalasira dɔn bon a kalasira bɛ cogoya min na jamana bɛ ka bi situation min vécu bi n'ale bɛ daden la alors que ale bɛ se kunga la ale ka farin kunna a kun bɛ ka kuma bi a tɛ ka kuma yala a ka daden kun ye jumɛn ye bon ɲininkali k'a la oui je vais terminer comme maintenant oui n bɛ tila n bɛ bɔ kuma la voilà n bɛ bɔ kuma la une bonne fois donc n tilalen kɔ ɲininkali la n b'a fɔ Abdul Yang ye a bɛ ka insister côté min kan k'a fɔ parti président n k'a ma n ko ni lahalaya min bɛ jamana kɔnɔ waati min an bɛ baara kɛ n'o de ye o cogo la bi kɔlɔlɔ min b'an parti mɔgɔw kan an parti président kan réseaux sociaux mɔgɔ ninnu de don olu de bɛ ka Mali commandé bi
olu de bɛ ka jamana marabaw guider bi ni jamana marabaw ye sira ta hali min ye jamana jɔ sira ye pour leur propre intérêt olu de b'u guider ka tapage ni propagande kɛ réseau kan fo kana hakilila wɛrɛ don jamana marali la min t'o ye donc o kuma minnu bɛ fɔ ni jamana marabagaw y'anw minnu ye n'anw ma don o couloir kɔnɔ k'o kumaw lamɛn o mɔgɔ dɔw redresser finalement jamana bɛ ci an bɛɛ lajɛlen ɲɛna a fɔ a ye ko politique mɔgɔ ka fɛɛrɛ sanfɛla b'a la dugumana b'a la politique mɔgɔ tɛ baara kɛ ni sanfɛla dɔrɔn ye souvent n'a a ka baara bɛ dugumana demande a b'o fana kɛ ne m'a accuser dɛ ale yɛrɛ de y'a yɛrɛ accuser ni kumaw tigɛra kuma dɔ de fɔra n'a tigɛra o mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka kuma place la o n'a kun ko ne ma ko u y'a ka kumakan de ta a ka image bila ka dɔ ka kuma don a kɔrɔ bi m'o fɔ mais kuma ninnu bɛ ka bɔ ale yɛrɛ de da en tant que responsable en tant que journaliste n'i bɛ kuma i yɛrɛ b'a dɔn i ka kumakan bɛ se ka tigɛ ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye i kuma cogo dɔn n'i kuma cogo dɔn i bɛ kisi de ma a ko k'i bɛ se ka ne ka kumakan dɔ ta ko ka tigɛ ka kɛ tan i bɛ ne ka kumakan 1000 ta ne ye mɔgɔ tilennen de ye ne bɛ baara tilennen de kɛ ne ma jɛngɛ transition kɔnɔ siɲɛ 2 n bɛ se ka jɛngɛ o n bɛ se ka jɛngɛ n bɛ se ka kuma 2 fɔ n filɛ ka sigili min kɛ ka kuma ale de bi ni kuma 2 bɛ n da kɔnɔ n tɛ se k'o kɛ o donc k'a kuma cogo dɔn c'est un petit frère à moi a nana a ye n wele nana ka weleli jaabi mais nana ka weleli jaabi o ye bonya dɔ ye ka s'an ma pour que ka conseil d'a yɛrɛ ma plateau in ka bi a ka dɔn ko jamana in ta ale yɛrɛ ta ye quoi jamana y'an bɛɛ de ta ye souvent n'a bɛ jamana ko kuma fɔ a b'a kɛ i b'a fɔ a ka du kuma qu'il fasse très attention jamana ye foroba de ye jamana ye bɛɛ de ta ye i ye kodɔn cogo cogo i ɲɔgɔnna kodɔnna 1000 bɛ jamana kɔnɔ i bɛ se ko la cogo cogo ɲɔgɔnna se ɲɛna 100 bɛ jamana kɔnɔ n'i y'o bɛɛ sigilen k'i lajɛ k'i kelen to kuma la i kan k'o kumakan kɛ dɔɔni dɔɔni i kan k'i janto kuma la parce que kuma bɛ mɔgɔ dun a ka s'a yɛrɛ la vraiment ces commentaires sur les réseaux sociaux c'est trop a ka dɔ bɔ a la quoi c'est un conseil grand ok d'accord i ka kuma kuncɛ kuma foli kan kuma kuncɛ kuma n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo n bɛ an ka autorité mɔgɔw fo vraiment n bɛ a ɲini u fɛ u ka hakilila ɲuman ta rapidement ka si jamanadenw ma jamana sɛgɛnna kɔnɔdenw sɛgɛnna an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa élection na an ka bɔ nin kɔnɔ politique mɔgɔw ka laɲini tɛ foyi ye o kɔ an ka taa élection na ale bɛ fɛn fɛn fɔ la o bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ se ka taa don laɲiniw kɔnɔ kɔfɛ komi a ye M5 fɔ cogoya min na sinon ŋaniya jugu tɛ mɔgɔ si kɔnɔ ka sin a ka jamana ma parce que jamana wɛrɛ t'an bolo ni nin tɛ k'i yɛrɛ fo ka Abdulaye fo k'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ok ne bɔra kuma la Arniang dernier tour de table n y'a f'i ye cogo min i bɛ le roi ka c'est presque i y'a noté a ye kuma ninnu fɔ i ka position ye jumɛn ye nin ko in na et puis maintenant i ka kuma kuncɛ kuma an bɔ sabula waati sera an bɛ joliba fo kosɛbɛ ala ka ni sigi ɲɔgɔn caya ami ami n bɛ le roi yɛrɛ fo ni ale ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la ne kɔ halisa o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko politiciens u t'an ka réalité kalama quoi c'est des élites déconnectées o de la u ɲɛ tɛ maa si la ne kɔ maliyɛn miliyɔn bayirika de ko k'u ta aw fɛ aw ka suspension n'aw bɛ jamanadenw ka baara la n'a bɛ k'olu représenter a fɔra k'aw ka baara jɔra aw bɛ ka minnu ka kɛlɛ kɛ n'o ye jamanadenw ye olu de tun kan ka wuli k'an ma jɛn n'a ye mais olu bɛɛ de wulila ka gouvernement jalaki ko munna a ye bi makɔnɔ de bi la a ye bi makɔnɔ san'a ka suspend munna a tɛ parti ninnu ci de o jalakili de kɛra gouvernement aw ka kan ka sigi de ka taa don kaliwa la i ka daru ye jumɛn ye munna jamanadenw tɛ aw fɛ i ka kuma daru ye jumɛn ye munna e ye jɔn ye kɛlɛ la ko pourquoi a ye jɔn ye mankan na comme an ma maa ye mankan na donc ko élection ko kuma parce que a bɛ ka ne ɲininka ko élection ne y'o de jalakili k'u la o aw tɛ hami foyi t'aw la élection kɔ problème fɛn o bɛ Mali kan le Mali votre pays est dans un complot international vous ne voyez pas ça la charte des partis politiques o bɛ mun fɔ a ka kan ka jamana ka souveraineté défend a ka kan ka jamana ka indépendance défend l'unité nationale et l'intégrité du territoire transition min bɛ yen bi a ye jamana ka intégrité territoriale rétablie ou pas on est à Kidal aujourd'hui maa si tun t'a miiri min bɛ se ka kɛ o dama kama aw tun ka kan ka ninnu dɛmɛ pour ça ne ye dɛmɛ min don transition ma c'est pour parvenir à ça Assimi yɛlɛla fanga la vous vous rappelez moi j'ai commencé à les aider à partir de 2022 Assimi Kɛlɛ est président munna parce que kɛlɛ bɔra an yɛrɛ dama cɛ a donna ni kɛnɛmamɔgɔw de cɛ Faransi ani CEDEAO Assimi nana ne sɔrɔ o kɛlɛ la yɛrɛwolo anw de ye a acteur fɔlɔw ye
Le mouvement, on a tout compris avec Ben. Pour chasser la France. Ibeka de Toumé Fangala Don. Ibeka est engagé, je les soutenais. Mais on était opposés quand il s'agissait de la politique française au Mali. Jamana na, ika jamana na ni kenema moko binyorona. Oya selen face au kokuma dema. En nana ou demain au stratégie de là. Au ka hamite foyer, j'enfant mimba en kama. Francis Tara tegema avec preuve à l'appui. Terrorisme appuyé là, en territoire que vous n'avez pas été capable de combattre la France pour ça. Tout le temps, vous êtes braqué sur la transition. Combien que vous reprochez politique mobile? Moi, quand la élection communale l'année ADP Maliba parti, quand la législative l'année parti voilà. Parenabi gouvernement na ministre des Affaires étrangères, aux militants, au BM5 qu'on a à l'association Troy. Quand Jamana de on kunkari nyokona. Ok. Opposition majorité législative au loubeli sikelena. Voilà pourquoi Jamana de on tikera aula. Et c'est ce que je reproche aux hommes politiques que vous êtes. Jamana kalfaraula auka gestion à kera chomi Jamana de on me ko de reproche aula. Ne Abdoulaye Nkunga dogola, c'est des millions de Maliens qui vous reprochent ça. Ça va au-delà du Mali désormais. Moi je pense que Wati Biromena auka ranka kunklena d'état. On ne peut pas participer au dialogue là, ne t'aura pas chila. Mawele, mata, qu'on m'a coupé bien, m'a coupé. Tout de suite, Joliba Kele s'en fait à la tête d'oro conflabo. Haki est décision concernant la presse. J'ai frappé fort, c'est une décision du gouvernement parce que la HAC est rattachée à la primature. Là, il s'agit de défendre des principes. Mais maintenant, partout de même mouna. La même revendication que les terroristes, la même revendication que la France, du même Mali, la même Francibo. Amana keka fon jalakili ke asimina. Est-ce que aller bisega anhina bi ban aller là, il n'a pas anhina te France là kasea kemina. Quand on est incapable de défendre son pays, ni jamana be problème là. Au be flaka foka au jamana mara. Abeka bien des trous jamana diona. Voilà pourquoi le peuple vous déteste autant. Au monu genouillé, parti politique ou qu'on a fanaka ou dianto, ça c'est le conseil du petit frère à grand frère. Aïe au dianto au yerela, au ka génération qu'elle est tenue. Le combat de votre génération au début c'est nabi. Ni défaut même transition qu'on a la clé. N'est un droit que transition est bengani minkene quand ya que jonga. Tout récemment j'ai été faire 10 jours en prison. Qui était derrière? Ça n'a rien à voir avec une question de justice, c'est politique, purement politique. Je le dis haut et fort, advienne que pourra. Transition, quelle est ma fa galon dans la phobie ou c'est un d'amba dossier. Je continue de me battre pour ça. Adam a d'un côté, n'y a pas de jamana de là. Ni jamana qui a intérêt à boulot, je vous défends à parvenir à l'intérêt du pays. Mais quand au demain, à quoi terroriste ou la yine exécuté. Qui a intérêt à ça? Ni terroriste. Qui a intérêt à ça? Ni français. Mais le camp a clôturé. Parce que la régie nous dit qu'il est déjà là. Nyan Bokmana est là. Oui, non, faut le camp qui a là ou le R c'est là quoi. Parce que déjà on a dépassé l'heure maintenant. Peut-être prochainement on peut encore reprogrammer le débat. Et puis voir la chose. Donc, ni wati na. J'ai juste le fait plaisir, sinon. Comment continuer ça? Pour le faire plaisir. Déjà mis le générique. Donc, ça veut dire que R sera. Donc, dans ce moment vraiment douloureux, ni wati na Rajbat, alebe ni wati na Kulukuro pour attaquer Kader Maïga. Ben le cerveau, migné, ni wati na. Sri Kouyaté ambe nou befo ni wati na pou be yoromi ka fo be yoromina be gela min kono ala ka noya o ka se ku yera soro ka sigi o ka demala foli tanu be beye ni wati na munu fen ku sokol ben anna ni wati na ambe befo ambe baramina ni wati na tetla na manga partner fo munu ba lame sanga ni wati o busi ka lame wala sanga ni dem kam bana ka se ka hakilna dama ale bi baran ka se ka nyatugo mi ambolo ambo fo ni watina ambe ni watina mi docteur Kanté kala jata ambo fo le gouverneur de Banyangara mi El Beshiri ambo fo ana akasha comme Omar Guindo fo kata Madou Djemé Kanaka lambo fo mi
Seydou Kelebili kada soiba fo kata ale jabkile commune de Jamnati kono foli bolu ye Seware kono Awa Sise kata anamba nyuma kata Yara Munkoro le colonel major Abbas Dambele fo kata ni watina Issa Kansay ambolu fana fo Mopti konnana ni wati konnana te boka soloma ko kera fo mi Sumaila Kulubali studio poto kuna na muso Aminata Kane ambo fo mi ni watina sumu assurance directeur financier ambale fo minye ni watina pokata pokata ni watina mama la Dubai Mall ambale fana fo ni watina donc afo ni watina ni barami kun kalfara tulu gasga kala mi odeni bara betara ka kalfa mo mina ni watina we ater alidu mayga ko boroke fama foli bay ani tanuni bale mami bolo kumbe ne kalfa jula wala saka kuma ani jawse awma ni watina Lamine Kulubali isu sangare pokata ni watina Saliwe Drago olu bolo kumbe residenten na minye dugumana Aboubacar Traoré grand pays katika ka demandi ale bolo kumbe wala saka kuma wala sama fiyen suru sirafe ni ala sona ni ala manga joya jurina ambe nyoko sora mbarwe yalo che ambanga invité flow befo mun sona ni watina kana wala saka seka ni beke kaseka au kuna foni ni ala sona na ala manga joya jurina ambe nyoko sora mbarwe yalo chamba fa ala ka su heredi anaw bema